Foli ni tanuni obedi renouveau télé la jabara kilingina bela jelema malikono ani malikoka kanumaga fe on fe sorolenu auna ni sanga konnala ama fa auma kauniche akodana la renouveau télé ali sukantili la renouveau soromada kuna foni ale kene sigito la fle Niye kunafoni dugu jelenye renouveau sogomada kunafoni au mwimbe au wakilu seme au na kunafoni yako nasira fe anga folibe au bela jelenye ka fo au ye kaute fo au jigiko sabula ninje mkaimbe la nyana maya au ye dogodo kadam netene katasi fo jumama nege kanya wolomvla o mana temeni sangata ani duriye ako kunafoni au kunfolobe fara nyoronka o mana ke jien fa ka di au ma wala sa au sika bok na sirila au journée konnala so liga wili ke waro ambe au fu ka au wale nyumando ame wakati mna iko sisa solika wili alema noro sabula andona nene na kaba mamunu meino ko oluye wachakero la soro tele wele nouveau la autumika kuna fonia kene umakono fembe taligere nouveau matena adaelela awye mamunu fenebe soro auna dongo do soro majuna fe ko soro naula ame bela jelinfo lame bagaje makulu ni ansigira ni kenen kan dongo do ambe au kilingilina foka au wale nyumando radio ri nouveau lame bagaw ambe au fu anga fulibe uye sabula olu debe awani jemukai chari YouTube sanfela la fembe talige malide munu me ko kanana olu chama ma lame osirafe anga fulibe au kilingile na bela jelenye mamunu fene sogolinu ona bololo sirawero fe anga fulibe bela jelenye amanyine anga page Facebook abonné kilingile na ko anga fulibe uye bien arabai desamuru kalo klisheki biso madaina ina fodon toula kuna foni ale kulo girin chamambe ya nokala se auma oko kuna siri ni obanto epio onwa dibila barake bako antenyina ufeneko ufenebe solika ulila do mimbato obeseka janyu mani pumaga nyuma soro anga fulibe uye sabula labe ombela jilen sigrasi nkankaba studio bamida ukono nana oma flabe ya no Idrissa Sidibe janjo masa kafara nere kan kuna foni yako nasira fe au shitina na fo au jigiko anga folibe au ye janjo fanta janwali awali e jam sa komenta kori basi wala bashi foitenela ni temeno ganta to me boy minana ta fulfulde oda bipo ani ya fo chugo mina ka renouveau matin la jeba jeni muso demsediri makoro bela de lefu mi fana be kosoga na masisi uka oui yanka jamana konnana ani jamana koka sango mawo mani uluye tungaranke ufalai ulu sigero belimbe jamana koka ujoro ka bonka jamana mana yiwali barawla sigatola ami fuli belbele do bela de ma oui annasro kemme ni ka renouveau kan dana ya daw ka ko ka kibaro no ka funia ka ko folo so mana jono le ka bo kalama sigatola to fuji ko maka nyama ya sufu kala baraka befu ka bela de wala mando adabara manjugu adabara kuraye tebele ngoro makka to bala ni kunu wulle gabla bakane sanfe halina soro budum sotet ko faare do janjo yenya do fagula yike pio na nyon soro basa sanfe do ni ne kurun tikene hayo ko ide bala wa ni ne ba tikene e domi ko wele ay o ka dogon sa amba ke ba fere lewni awade ay ne ben sego ni dongo de ira ela o janjo ko me ga dana ya tinika ni bura kawo ki kuzi bele goma ko o ba fefe mambo mi bla wal ma shangoro ni bele goje ni kunu dima ka fadima ka la de ni be nyedo batkela sikatala problem tala ndebo digi ko ite fuji janjo soni ni kanu mo be nyola solo don kibaru alekeneka ola bi araba renouveau matin an okno fonyo bi na boli mununka an bakolo wa olu fleni fembe talike affaire Umar Mariko don temenuna anya fonya na jem kan konna la kafo Umar Mariko katasi ma flawere ma kafara ale kan wele tumblalino olu ma kan en konna la kaseba yake ko kuma kando koni charila bololo sanfela la o wele kun koni kuni o kuma kaunye ay kunafoni amunu soro ayirala ka fo ni ma ko fole nunu Umar Mariko katasi ato ma flama ulameni kofe ko manda de dépôt kon dara ukan katanu ye Bamako kasobombala ola ame muni doni affaire kan isa ka basidibe ani alebe nyogola soro o detail bela jilembe alebolo abena olasi kanumbaga jamakuluma amana bo orola ametaka Tombouctou ko feino ni ngonte kibaru ya dumanye sabula anya ka fo
kunu su daminɛ fɛn bɛ tali kɛ sifinnaka maa 2 olu kɔni kantigɛra a ma dɔn maa min y'u kantigɛ o kɛra Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ o bɛ tali kɛ kunkolo kɔfɛla dɔ la a n'a ka parantikɛ u 2 bɛɛ kɔni kantigɛra o kunnafoniyaw bɛna di aw ma anw bɛna wele bila maa dɔ ma ka bɔ Tɔnbɔkutu a waleya kɛra ale yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛla la a bɛna kunnafoniyaw ka olu di an ma Sori Ibrahim Traoré ka bɔ fɛn bɛ tali kɛ Front pour l'émergence et le renouveau FER Mali ka bɔ o kɔnɔna na anw ni ale bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ a bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye kibaruya dɔw olu kan bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyaliko ɲuman o sɔrɔ ka fara o kan Janjo Masa ale bɛ yan nɔ don kibaru o kama Sori Ibrahim Diallo a bɛ siraba kanaw la an bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ tan ka segin kibaruya olu kɔnɔna la Alexis Kalamiri bɛ bisimila a ma sɔn fɛn min ma bi Maliko in na a bɛ ɲɛfɔli kɛ o kan ka fara kunnafoni di gafew kan don kibaru de sɛbɛn minnu bɔra bi olu sanfɛ kunnafoniyaw laseliw fɛnɛ bɛna kɛ kɛnɛya kunnafoni o fɛnɛ bɛ lase anw ma bi sɔgɔmada in na jɛmukan kɔnɔna la ka fara anw ka don fɔli duman ale kan fɛn bɛ tali kɛ baaraw la an b'a dayɛlɛ sisan ni wagati bolo dacogo ye. Wagati ale bolo da cogo filɛ sankolo bɛna jɛya nɔgɔ fitini o bɛ tigɛ kabala Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka Tawudeni marabolo kɔnɔna la ko nɔgɔ o bɛna da kabala fo nɛnɛ fiɲɛ bɛna ci Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fiɲɛ min ni o fanga kɔni tɛna na a bonya kosɛbɛ i n'a fɔ laadalako la Mali kɔrɔnfɛ marabolo ka taa se camancɛ marabolo ma bi tilega in na ko gɔngɔnbulon o bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya fitininw don olu ka yɔrɔjan filɛli la yɔrɔjan filɛli min ma daminɛ kilomɛtiri 5 ka taa bila Shenki bɔɲɔnko la ni o bɔra la Mali fantaw fɛ gɛlɛya fosi kɔni tɛna na don yɔrɔjan filɛliw la o la bi tilegan fɛ température kumabaw olu boloda cogo in ye Kayikaw tilegan in na aw ka finteni hakɛya o bi jɔ digiri 37 la Kulikoro ani Sikaso olu ta bɛ kɛ 36 ye fɛn bɛ tali kɛ Segu ni Mopti la olu ta bɛ jigin na 35 la Tɔnbɔkutu ani Gawo olu ta bɛ kɛ 33 ye Kidalikaw olu ta bɛ jɔ digiri 30 la Menaka olu ta bɛ kɛ 32 ye Tawudeni olu ta bɛ jigin na digiri 24 na Buguni marabolo kɔnɔna la tilega in na ka fara Kucala kan olu ka finteni hakɛya o bi jɔ digiri 36 la Kitakaw olu ta bɛ kɛ 37 ye Nyoro ani Nara olu ta bɛ kɛ digiri 35 ye Douanza olu ta bɛ jɔ 33 la San marabolo kɔnɔna na tilega in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 33 ye Banyangara olu ta bɛ jɔ 34 na Joyilakaw olu ta bɛ kɛ 36 ye Bamako district kɔnɔna la sankolo o bɛna jɛya fo nɛnɛ fiɲɛ bɛna ci mais a fiɲɛ fanga kɔni o tɛna na bonya kosɛbɛ yɔrɔjan filɛliko na siratigɛ fɛ ko gɛlɛya fitinin dɔrɔn bɛna na don yɔrɔjan filɛliw la ka sababuya kɛ gɔngɔn ci fitinin ye yɔrɔjan filɛli min fɛnɛ hakɛya bɛ t'i jɔ min bɛ daminɛ kilomɛtiri 7 ka taa bila 10 ale bɔɲɔnko la tilega in na finteni hakɛya olu bɛ kɛ digiri 36 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 42 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 5 ye wagati boloda cogo filɛ bi sɔgɔmada in na i n'a fɔ ladalako la a di kun ye aw ma aw kelen-kelenna ka se ka aw ta ni aw bila dɔn ne bɛ sira to Janjo Masa bolo a ka tɛmɛ ni dɔn kibaru ye. Sang muka ani woro o ye nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ anw bɛ taga ni kunnafoniw ye ɲɛfɛ Janjo. Fanta y'a fɔ cogo min na ni ye sira kɔni n'an bɛna minɛ ɲɔgɔn fɛ sirajan taama don bawo lɛrɛ 2 bonyanko a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maliden cɛ ni muso maakɔrɔ ni denmisɛn u bɛ se min ye i k'a dɔn k'a fɔ ka telew filɛ kumaw ni kuma minnu ni u bɛ wasa don i k'a dɔn radio fana na u ka se ka bɔ kunnasiri la kuma b'a fɔ bɛɛ ye ko k'u bisimila k'i fana fɔ i ka waati di cogo ɲuman o la lamɛnbaa ni lajɛbaa bɛɛ lajɛlen aw y'aw bisimila k'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 7 n'o ye 7 ye sanga ye 27 sɔrɔ ni sanga in na min ye Murujakaw ni Falukaw fɛ yen nɔ fo ka se Dilikaw fɛ yen nɔ Nara o région kɔnɔna na bakuruba damadɔ b'an bolo min ye Umar Mariko kungango kibaruya an da bi don o la baw a kɔni ma ɲɛ min kɔ u ye Umar Mariko ne ka datugu Bamakɔ kasobo na n'a tɔɲɔw wasigikɛn bɛ k'u makɔnɔ i k'a dɔn kalo nata min bɛ da o kan n'o ye février kalo ye ale tile 15 a ka kiriko
dabidola Bakari Togola fana kungango kibara na be kado apeka manyama kofo ministry menyesine do kirini kitini hadamadia Josaria onobe mawodo kasonge kofo ale fana e bataki dobo Bakari ka kirikola ni kado kunafonya kono anda bido ufanana mi ni obi talike kumana kibara woro anulu be faranyanka nika au bo kuna sirila renouveau télé flebogo au yaw bismillah. Inafo aya foye chugumina miye partisadi manyama Dr. Umar Mariko ambe auladonia kafra mi ni oye Bubakar Kamara fogase Buba Fane Oluma ni ma sababela jele koni lamene kwa kaba mi bitalike Umar Mariko ana tonyon ukoni ikado uyu senze neka ukumana ublaka taba mako kura kasobumba ula ni mi ni ubitalike ikado yamaria dira mafenu obe substitut mimbe komina na procureur ingafo commune tribunal la aleka eno uye tungarai inafo kiwara ya di chugumina ilala kafo ukoni nyangele doni saria kise kondo ulu kola folie no vitalike saria kise mini ukama ku cybercriminalité u saria josemi no ya article mugani kelena biduru ni duruna biduru ani worona okmana ka wira kafo ukoni ye dankari ikado kafo jamana saria walima hafotugo werela wale kera ufe wale mini atponi kone do jamana ikado saria fe siga kembe ula ni koina wala sa ka jabi uni kiri ni kiti bela jele prepare latke kondi ukmana miye Bakari Togola Bakari Kamara foga sebuwa fane ukoni ye ikado udatugu Bamako kasobona no miye ukakiri fana ye ku bolonge neshi février kalo kle temps ani durula mi ngafo Umar Mariko aleni Bakari Kamara ni buwa fane una lame critique lamo ulufe Halibi amitu kiri bina kunka ambe auladonia na soro ukumana segesegelu kele ko ka Bakari Togola ne ka jabaje ka ukumana bolobo ala akiri ko ni mabsega fo ala kurakurara todo tuguni baw ministry mini o nyeshine ndanka jabana saria ko kiri fo asemi bitalike hadamadiya jo saria o ale ko ni bataki do nika ubo o bataki mi mbole ko ni flani obina ke sababu ye mamunu ye kiri nika ukumana atige ukumana ulu koni ka laban ka amono bo ka teme ulu ka ni ka tana e sanfɛ ka foko segesegelu ka ke akudala halibi oni wale ngoni ngele koni kera sababu ye ukumana min bitali ke baruda kun chamana dakado ala Umar Koita ye nyini ke ni ko ka anka nyama dafe kiri wole min koni beno ni abi Bakari Togola anato nyon no fe o koni sira woreta duka kun kelen temenen ko fe kritiga yele kelen ko ka ira ka foko unote abarala bitarata décembre koro kle wolon flansan bafla ani mugani kelen femi koni ministre min beno ni ale nyeshime kiri ko nyoma ale la nyini ke ko ka segesegelu ke wole min tara ni kritiga imbara okumu kono na min yere kumi ministère public ani Bakari Togola anato nu nyonche katamani wole ye min ba ira ka foko sekera furuban nafuluma femi koni ministre min beno ni ale nyeshime kiri ko nyoma katamani ale ka bataki kono na ale koni mi wale do ira ka fo min yere bitalike cour d'assises yere ma do ko wole ala ni bara okumu kono na wa aba ira ka fo ko wole do koni temena mimi ke sababu ye olu ka sega segesegelu ke mimi sega sababu ye ka nyejele ani nyeberebere di ni critique wole ona ni uka jetemina ira ira ka fo ko segesegelu do gara kono wa abi ira ka fo ko abisa ke kiri were dailele femi koni ministre ga bataki kono na alisa wole koni mi bla cour d'assises spécialement olasa femi koni Bakari Togola anato nyonwa kirinye ayira la ka fo ko segibina ke aka wa abita kiri bonkurala min yera fanka bo ni cour d'assises Kabeni ministri ka ni seben fura eno ye ni bataki kono kungangu kibara ye mimbi talike maître Laji Traoré la ni ale ye Bakari Togola ana tonyo ulu koninka lafasa keba ye ulu ale fana ye kumata ni kunka kaika do hakilna di ministri mi na lenye chine kirini kiti kungangu kibara nyana bolima uka bataki kono kungangu kibara la anka je nika an nyamada anika mi ye maître Laji Traoré ka ale fana ka hakilna lameni kodala na ya yif ayre informa ali kuna fulno ka timon rek mo mbale bolo ka kuna fulno soro o ka bon on ta yi keme non mali ya fo aya fo ni dalu do oh no dalu babulo no dalu be se ka to abe mu ya barake abe se ko lu mon mais an fa fo nyo nyana o lu mon ne ni ka ke sababu ye ka ko are ka kase kursu pram na ko ute nyoy israla
olu ye n'u ye faute kɛ u bɛ faute personnelle de kɛ o tɛ impacté anw ka procédure kan. An ka procédure min bɛ yen sisan o ye pourvoi min kɛra procureur général fɛ cour suprême na. O pourvoi min kɛra o pourvoi in de kan ka juger. Pourvoi in fana na anw bɛ associé au pourvoi la. An mana associé au pouvoir la procureur général b'a ka baara kɛ anw fana b'an ka baara kɛ o bɛɛ bila juge chambre criminelle juge ɲɛkɔrɔ olu b'an wele kiiri la an bɛɛ bɛna an fɛla fɔ n'a a sariya o sariya de ye kuma wɛrɛ t'o kɔfɛ o ministre kɔni y'a ka baara kɛ a b'a ka il est dans son rôle mais seulement anw bɛ min fɛnɛ la ni fɛn ye tiɲɛ parce que jagabɔ don cogo di ne tɛ se k'a faamu k'a fɔ a fɔra ko fɛn do ko mɔgɔ ko tɛ dɛ ko fɛn confidentiel do n y'a kuma mɛn ne kɔni t'a dɔn ko min na nin fɛn ninnu bɛ ɲɔgɔn a yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ o sɔrɔla cogo di mun y'a kɛ ou bien a dabɔra kun dɔ de kama peut-être cour suprême mɔgɔ min kan ka na baara kɛ sisan est-ce que peut-être olu tɛ se ka bagabaga n'a ye an bɛ pourvoi kɔnɔ pourvoi ka juger ni pourvoi jugera n'a fɔra k'a fɔ ko pourvoi la ko moyen min dira procureur général fɛ k'a ka pourvoi défend ko moyen sabatilen don ko moyen de b'a to arrêt min taara a bɛ casser ni arrêt cassera an bɛ segin ka na cour d'assises la kura ye tuguni avec les mêmes éléments peut-être o b'a sɔrɔ peut-être o ye fana ye élément wɛrɛ sɔrɔ mais a bɛ bali na parce que élément kura tɛna se ka ye nin ko la tuguni dɛ. Kunnafoni ko nasiraw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Mali ani Laginɛ olu ka tɛgɛdi ɲɔgɔn bolo kunkanko kibaruya la sanko kɛrɛnkɛrɛnnena ka se barajiw olu labɛnni o la o kɛra i k'a dɔn sigi senfɛ sigi min ni nin ye a tako 6nan ye u ko ma ko réunion du comité interministériel min bi hakili falen kofɔ ka ɲɛsin anw ka jamana ani Laginɛ i k'a dɔn o jamana ma ni sigi yɛrɛ a kɛra Bamakɔ ka bɛn min bi tali kɛ tarata la ni u bɛna décembre kalo tile 7 ma san 2021 ministre mu ni olu ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnena dugu jukɔrɔ nafolo jiko fɔ ka se an ka i k'a dɔn kuranko ɲɛnabɔli ma ni o bɛ Lamine Seydou Traoré ale ko fɔ ani Laginɛ fana ministre min ɲɛsinen don kuranko ani u ka i k'a dɔn k'a fɔ tajiko kunkanko kibara ɲɛnabɔli ma ninnu bɛɛ lajɛlen ka hakili falen bɛna kɛ fɛɛrɛ ye walasa min bi tali kɛ barajiw o kuma na n'o a bɛ fomi o ko fɔ ka a baraji ko k'olu bɛɛ lajɛlen jatew minɛ ɲɔgɔn fɛ min ni o ye anw ka kunnafoni ɲininaw ye Hawa Sanogo Maimuna Wedrago an'u ka jatala Umar nka fɔ Zakaria Umar Keita olu tun bɛ kɛnɛ kan ka ɲamadaw ka kibaruya salolenw fɛ. Nin tile fila in kɔnɔna na maa minnu bɛ nin kɛnɛ kan u bɛna kuma falen kɛ baaraw kan minnu bɛna kun cɛ ni kunnafoni gafe dɔ ye. An ka jamana minisiriso min ɲɛsinnen don jikow ma ale ye nin waleya in fo min yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka jamana fila in ka baara ɲɔgɔnya sinsin. Depuis ka ni jɛkulu in sigi sen kan n'o jɛkulu in tɔgɔ ye ko comité interministériel de concertation entre la Guinée et le Mali pour la réalisation du barrage à 8 multiples de Fomi n'o ye jɛkulu ye mun bɛ Guinée ministère ani Mali ministère minnu ɲɛsinnen don an ka jikow ma n'o b'olu regrouper ka tasibila kɛ k'a dɔn an bɛna se ka n'a bɛ fɔ ouvrage min ma ko barrage de Fomi o bɛ se ka réaliser cogo di an bɛ a fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ ko Fomi o ye Guinée dugu dɔ ye fleuve Niger bɛ tɛmɛ yɔrɔ mun fɛ donc o jɛkulu in kɔnɔna la nin y'a siɲɛ fɔlɔ de depuis ka jɛkulu in sigi sen kan depuis 2003 que ministre fila Mali ministre ani Guinée ministre u ka ni jɛkulu in réunion ka jɛ ka a kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a fo ka a waleɲuman dɔn o la o b'a jira k'a fɔ ko Mali gouvernement ani Guinée gouvernement u tɛgɛ kɛlen don u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa mun ye ka ni baraji ko in k'a ɲɛnabɔ. Nin kɛnɛ in senfɛ tasibila kɛra maa minnu fagara Bandiagara ni Songo cɛ olu ɲɛ ani ka jabɔ dɔ kɛ min ɲɛsinnen don baara in yɛrɛ tagabolo ma. Bandiagara kunkanko kuma bɛɛ dala hali bi k'a daminɛ kabi ntɛnɛ ka se fɔ kununko tarata ma
min bɛ Banyangara dugu kɔni ko fɔ olu ye u yɛrɛ ye k'a dɔ min ka ban jamana sariyaw olu ma u kama ko désobéissance civile hakilila jiginna nin kɔni kɛra walela wale min ni bingani tara ka ɲɛsin mɔgɔw ma Songo ani Banyangara cɛ n'a bɛ taa maa sigiyɔrɔma 30 la n'olu bɛɛ lajɛlen bɔnna u ni na ka bɛn ni k'a dɔn k'a fɔ Banyangara dugudenw ka k'a dɔn ni nisɔngoya wale la yirali ye min bɛ tali kɛ minisiriso min ɲɛsinnen don an ka jamana k'a dɔn jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn fɔ ka bɛn bɛ se ka sabati cogo min na olu ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bila ka taa Nagabanu Banyangara i k'a dɔn k'a fɔ o dugu kɔnɔna na hakilila jiginna u kɔni taara ni ka taa i k'a dɔn bisimila minɛ Banyangara yɛrɛ a dugutigi bulon la ni ka taa o kuma na ɲɛfɔliw kɛ ka laban tuguni min bɛ tali kɛ fɛɛrɛw ni dabali minnu n'olu kan ka se ka sigi ɲɔgɔn kan walasa min ni o ye lakana bɛ se ka sinsin cogo min na o kuma na ka taa ni nin kibaruya ye Musa Tarawele ye anw ka lasigiden Mopti mara la a ye kibaruya ninnu fara ɲɔgɔn kan ka ɲamada ka kunnafoni lasɔrɔlenw fɛ. Ka dɔn ka fɔ Bajangarakaw bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ kɛ ka bɛn ntɛnɛndonya ma Nuwangu kalo tile 6 ani bi tarata Nuwangu kalo tile 7 ka se ka désobéissance civile ka se k'o lawaleya walasa ka laɲini kɛ ka ɲɛsin furancɛ faga ɲɛmɔgɔw ma Mali kɔnɔ walasa u ka se ka lakana ta ka ɲɛsin Bajangara cɛ ni muso olu bololafɛnw ma nin waleya min filɛ nin ale kɛra Bajangarakaw fɛ k'a to u b'a fɛ ka Maliden lasɔmi ale ni ka diɲɛma labɔ a kalama gɛlɛya minnu b'u dala ka bɛn nin wagati ninnu ma nin désobéissance civile min filɛ nin ni a kɛra Bajangara ale bɛ ka lawaleya kabini ntɛnɛndon wa a tora senna bi tarata don fana la Nuwangu kalo tile 7 k'a to fɛn min ye foroba cakɛdaw ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni datugura Bajangarakaw fɛ yen nɔ wa nin wulikajɔ in bɛ ka kɛ Bajangarakaw fɛ k'a to gɛlɛyaba min b'u de la ni o ye lakanabaliya gɛlɛyaw ye ni o misali laban kɛra Songokaw fɛ yen nɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na ni o kɛra sababu ye ka maa 30 ɲɔgɔnna bɔnɛ olu min na ka bɛn ni lahalaya ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛn min minisiri min ka baara ɲɛsinnen don cɛlabɔnw koɲɛ kama ni o ye ministre de la réconciliation ye ale ka ciden dɔ wulila ka se Bajangara ni o ye chef de mission d'appui à la réconciliation ye a taara dugutigi bulon na ka se ka taa ŋaniya yira kɛ ani ka minisiri ka laɲini fana lase u ma k'a fɔ minisiri bɛ sira la ale ni minisiri wɛrɛ k'u b'a fɛ ka na kuma Bajangarakaw fɛ fɛn min kɔni ye Bajangara maabɔw ye ale ni dugutigiw olu kɔni y'a yira minisiri ka ciden na k'a fɔ basi t'olu fɛ minisiriw ka nali la nka u bɛ latigɛ fɛn min kan o de ye k'a fɔ ni minisiri ninnu kɔni nana kɔni olu b'u ka tiɲɛ fɔ u ɲɛna ka bɛn n'u ka dusumakasa an'u ka nisɔngoya yirali ye hakilinanta min Bajangara maabɔw ka seereya kɔnɔna na u ko k'u tɛna fɔ ni fila ye. Banyangara an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye narakaw olu fana ye sibiridon sɔrɔ ni ka u ka kan min ni u tɔgɔ dalen don ko kan Mohamed Ould Issa min filɛ narakaw fɛ nɔ ko o kɔni san yɛlɛma ɲɛnajɛw ka o nisɔndiyaw k'olu sigi sen kan hakilila jiginna min bɛ tali kɛ kulu min ni u k'a ma ko association danaya olu de ye nin hakilina ni k'a lasɔrɔ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ maa ɲɛmaaya tun bɛ i k'a dɔn nara yɛrɛ a gouverneur n'o y'a marabolo maa ɲɛma ale kɔni bolo n'o bɛ Colonel Amara Dumbiya ale ko fɔ o fɔ ka se k'a dɔn k'a fɔ min ye kɛnɛ yɛrɛ a denba ye o tun ye docteur k'a dɔn madame Keita Umu Tungara ye ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ n'o ye association ye ni k'u ka dɛmɛ n'u ka dɛmɛɲɔgɔnya k'o lajɛya ka ɲɛsin anw ka wolomasiri tabɔ ma sango kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka wele bila wagadu n'a lamini bɛɛ lajɛlen na n'o ye nara a n'a ma kafo bɛɛ ye bɛ se ka dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya ni k'o labɛn ka laban k'o ta ka ɲɛsin ka wolomasiri tabɔ ma ni ka wele bila min bɛ tali kɛ k'a dɔn mara kɛbaaw ma u ka se ka lakana kow ni k'o ko sinsin kosɛbɛ nara a n'a ma kafo bɛɛ la a kɛra kɛnɛ min ni nara yɛrɛ gouverneur n'o bɛ i k'a dɔn Colonel Amara Dumbiya ale ko fɔ a ye wasa sɔrɔ a ko la kosɛbɛ an bɛ kunnafoniyaw kuncɛ fana ni Joyilakaw fɛ yen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Joyila region fana dugutigiw olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɔgɔn lasɔrɔ o kumana Joyila a ɲɔgɔn ye kɛbolo kɔnɔna na min bɛ tali kɛ dugutigiw ka wele kɔni kɛlen kɔ ka bɔ ka na Bamakɔ ni ka na min ye premier ministre ani président Colonel Assimi Goïta k'olu lamɛn walasa k'o ci kɔmasegin k'o kɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Joyila dugutigiw olu bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Joyila n'o ye Joyila region dugutigiw ka ɲɔgɔn lasɔrɔ Joyilakaw fɛ yen ni ka o ci kɔmasegin baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ani ka laɲini minnu ni olu bɛ u fɛ k'o bɛɛ lajɛlen fana fara ka don ɲɔgɔn kan ni ka o di kumana Joyila yɛrɛ a ma ɲɛmɔgɔw ma walasa olu bɛ se k'o kunnafoniya k'o layɛlɛ ka se an ka jamana marabaaw ma cogo min na Fanta Tumota k'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 7 n'a bɛ 7 ko fɔ o ye sanga 41 sɔrɔ misibirilaw yɔrɔ ni waati na minnu bɛ yen n'olu bɛ soli poyi ka taa majɛ la i tɛ majɛ dɔn majɛ de y'a fanba la
fana ya ka to ka nin ko ni ne ɲɛfiyo maje de mi ya fumala yoro ni bawon kon laduna jona shumana janya dro ubi ko doni o ma bi solisa ya fula ka bi 6h wala 5h ikelen da solika wuli ka bayde baga marlaw de bi solika ta mishu la yala kana o ma 7h wati sa mi soro kana bishibri damne ni ne re bora dro o yo fula wore tiko ko e wore taw sintala ni sanga konnala ambala jani sori Ibrahim Diallo ni aleka la bombela jelen sigilino 5 ans anga nyogola soro biso madaina Bamako siraw be la hala jumen konona na tan nga sigi rebe chukodi an wani ge karafitigi Vincent Togo ala jani sori be dala ikasika ala do mi bato aka kanu baga jama kulu kuna fonia